Demeso ale jekulutwe ni olu de filɛ ni kalansen ka asigi sen kan ka ɲɛsi mɔɔ u bɛ minnu wele ko parajurusi walasa olu bɛ se ka kɛ faamuyalibaga ye dugudenw u ni jamana sariabon ka taa se jamana cakɛda wɛrɛw ma. Sambo Alexandre Kulubali minnu tɛ jurusiw ye avocat tɛ juges tɛ mais mɔgɔ minnu n'u bɛ di anw ma an bɛ kalan k'u kun kalan min bɛ kɛ sababu ye u ka taa dɛmɛ de population ma ka ɲɛsin u ka jo sariyaw dɔɔni ma ani k'u ka jo sariyaw hakɛw sabati donc o mɔgɔw de don. U ka baara fanba bɛ ɲɛsin min ma o de ye ka ɲɛfɔli kɛ sigidalamaw u donyɔrɔ n'u bɔrɔ u bɛ se ko olu dɔn cogo min na. Madu Kule Makalu ka bɔ Bafulabe commune na. Population bɛ se ka an ka service daw la sɔrɔ cogo di o ka se ka nɔgɔya parce que ni ko bɛɛ ma ko ka taga service daw la dɔw bɛ siran surtout ni ko an ka taa an ka faamasow la u bɛ siran faamaso ko ɲa mais anw de bɛ kɛ sababu ye u kana siran ka se k'u kɛ sababu ye u ka gɛrɛ faamaso u la ni sɛbɛnko problème bɛ mɔgɔ min da la an ka se ka kɛ sababu ye k'u ka sɛbɛnko nɔgɔya an tɛ juge ye an tɛ fosi ye an kɛlen bɛ pour que ka se ka a nɔgɔya jamanadenw ma. A bɛ sinsin a kan ka jira k'a fɔ anw tɛ an don olu ka baara la mais an b'a kɛ de pour que ni gɛlɛya bɛ sariya mɔgɔ min bolo o ka kan ka taga cogo di a kan ka bɔ sira ka kɛ jumɛn ye pour que u ka se ka sariya bulon sɔrɔ an tɛ kiiritigɛ kɛ an da tɛ don kiiritigɛ kow la. Parajurusi ka baara fanba ye ɲɛfɔli ye. Fatumata Wage ka bɔ Turunkunbe commune na. Ka dɛmɛ don mɔgɔw ye minnu tɛ sariya kow dɔn an bɛ sira da i kɔrɔ k'i lafaamuya walasa hali ni taara fanga la i kana siran ka kuma fanga tɛ siran yɔrɔ mais an b'i ladi ka ladilikan f'i ɲɛna kosɛbɛ walasa n'i taara i se k'i ka ko ɲɛnabɔ cogo min na. Olu ka baara tɛ sariya tigɛ u bɛ bilasirali ani ɲɛfɔli de kɛ. Madame Kanute Fatumata Jaabi ka bɔ Waliya. An ka baara tɛ justice ko ye mais dɔɔni min fɔra an ye min tɔmɔ a la pour que dugudenw ka bɔ ko kalama u kan k'u ka papiyew la sɔrɔ cogo min ou bien ka se ka taa faamaso la cogoya min na ni siranya ni gɛlɛya tɛ yen an bɛ passer k'o sensibilisation kɛ. Nin kalansen a bɛna kɛ sababu ye maa minnu n'u u bɛ olu wele ko parajurusi olu ka kɛ tɛmɛsira ye jamanakɔnɔdenw u ni fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kalisu Dukure ale ye tɔn ɲɛmaa ye Kayi. U ka se ka kɛ relais entre la population et la justice. Parce que ko bɛɛ tɛ se ka taa tribunal la fɛn dɔw bɛ yen an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'olu ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ an ma taa faamaso la. Isa Bakari Bacili Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.